d'abord, je tiens à remercier le président Traoré et le peuple burkinabé pour l'accueil chaleureux qui a été réservé à ma personne et à la délégation qui m'accompagne. Aussi, je voudrais saluer les liens de fraternité et de bon voisinage entre nos deux États. Et le Mali, le Burkina et le Mali, nous sommes non seulement liés par la géographie, la culture, mais surtout par les défis. Nous avons fait le point de situation de notre coopération sur le plan bilatéral. Nous avons abordé les questions sécuritaires, les questions sur le plan de développement économique, mais surtout nous avons parlé des défis auxquels nous sommes confrontés et comment élaborer la stratégie afin de pouvoir gérer ces défis. Et nous avons aussi dégagé les perspectives orientées vers non seulement la sécurisation de nos populations, mais surtout vers le développement socio-économique de nos États. La situation sécuritaire au Mali est sous contrôle. Comme on le dit dans le jargon militaire, les femmes gardent l'initiative sur le terrain. Le Mali vient de loin. Il fallait déconstruire tout un système qui nous avait été imposé. Et pour cela, il fallait adopter des postures intraitables pour nous permettre effectivement de prendre notre destin en main. Et aujourd'hui, force est de constater que les femmes sont déplacées sur toute l'étendue du territoire national. Et ça, c'est un premier aspect. Le deuxième aspect, aujourd'hui, il y a eu le retour de l'administration, que ce soit le gouverneur, les préfets, les sous-préfets. Et ça, c'est le deuxième aspect. Le troisième aspect, aujourd'hui, on est en train de faire revenir les services sociaux de base. Et on est parvenu aujourd'hui à organiser et à sécuriser les grandes activités, notamment le référendum pour la nouvelle constitution, mais surtout le dialogue intermalien aujourd'hui qui s'est déroulé sur toute l'étendue du territoire national. Et cela a été sécurisé par les femmes. Et à peu près 10 ans de cela, ce n'était pas possible. Aujourd'hui, on évolue en autonome et sans pourtant prendre de permission à qui que ce soit. Au-delà de ça, les actions offensives sont menées en longueur de la journée. Et il y a eu beaucoup de destruction de bases logistiques des groupes terroristes. Il y a eu beaucoup de neutralisation des leaders terroristes, dont le récent est Igo, qui est l'émir de l'État islamique au Sahel. Mais surtout aujourd'hui, c'est la reddition de beaucoup de terroristes. Même pas plus tard qu'hier, il y a eu des terroristes qui ont déposé leurs armes. Malheureusement, c'est des enfants de 15 ans, 10 ans. Mais c'est des guetteurs. Donc, force est de constater que la peur a changé de camp aujourd'hui au Mali. Et concernant les Sahel, aujourd'hui, je suis confiant et que la situation aussi est sous contrôle. Et quand vous regardez aujourd'hui avec la dynamique de la création de l'AES, mais le plus important que les gens ne doivent pas perdre de vue, le Sahel a été un train d'affrontement des questions, enjeux géopolitiques, géoéconomiques et géostratégiques des puissances étrangères. Et dont nos pays sont victimes aujourd'hui de ce train d'affrontement. Et quand vous regardez, cela s'explique aisément par la présence de différents groupes de terroristes aujourd'hui qui sont soutenus. Ce n'est pas un secret par des puissances étrangères. Mais aujourd'hui, nous avons pris notre destin en main. Et quand nous avons compris cela, le Mali, le Niger, le Burkina, nous avons décidé de prendre notre destin en main. Nous avons décidé de sortir dans des partenaires de façade. Nous avons décidé de quitter les partenaires non efficaces et nous sommes orientés aujourd'hui vers des partenaires sincères tels que la Russie, la Chine, la Turquie. Et cela nous a permis effectivement de nous équiper et de mener avec efficacité les opérations contre les groupes armés terroristes. Et dans le cadre de la création de l'AES aujourd'hui, on a une très bonne dynamique au sein de nos trois États. Et cette dynamique nous permet aujourd'hui de mener des opérations de façon conjointe. Et aujourd'hui, force est de constater qu'il y a eu beaucoup de neutralisation des groupes terroristes. Beaucoup de bases ont été détruites. Donc pour vous dire qu'aujourd'hui, c'est vrai qu'il va toujours y avoir cette délation, cette communication que j'appelle le terrorisme informationnel-médiatique, qui va essayer toujours de nuire à nos activités, à nos succès. Mais force est de constater aujourd'hui que cette situation est sous contrôle. Parce qu'aujourd'hui, nous menons nos opérations sans pression, et sans pourtant demander la permission à qui que ce soit, et cela avec des résultats escomptés. Donc je pense qu'aujourd'hui, la situation dans les Sahel est stable.
Mais il va toujours y avoir des incidents parce qu'il n'y a pas de sécurité à 100%. Comme il n'y a pas de risque à 0%. Il va toujours y avoir des incidents, mais nous allons les gérer cas par cas. Avec le Burkina Faso, la force est de reconnaître que cette coopération sur le plan sécuritaire avec le Burkina s'est beaucoup améliorée et renforcée avec l'arrivée du président Traoré. Aujourd'hui, cette coopération se situe à 3 niveaux. D'abord, le premier volet, ça c'est le volet de la formation. Nous menons des formations conjointes entre nos deux États en vue de renforcer nos capacités opérationnelles, que ce soit terrestres ou aériennes. Aussi, il y a le volet partage des renseignements entre nos différents services de renseignement. Mais aussi, il y a la mutualisation de nos moyens. L'une des difficultés dans le cadre de la lutte contre le terrorisme, ça c'est d'abord il y a la porosité des frontières, mais la difficulté principale, ça c'est le droit de poursuite. Mais aujourd'hui, ce droit de poursuite, aujourd'hui, c'est un acquis au niveau de nos États. Et aujourd'hui, le Burkina est autorisé à mener des opérations, à poursuivre les terroristes sur le territoire malien. Et les femmes aussi sont autorisées à mener des opérations, à poursuivre les groupes terroristes à l'intérieur du Burkina Faso quand cela est nécessaire. Donc aujourd'hui, nous pensons qu'aujourd'hui nous avons cette dynamique et que nous devons continuer à renforcer. Quand vous regardez les 3 pays de l'Est, le Niger regorge des ressources stratégiques comme le Mali, comme le Burkina. Et regardez en termes d'immensité. On ne peut pas parler de développement sans parler de l'agriculture, sans parler du commerce, sans parler des infrastructures et surtout de l'industrialisation. Aujourd'hui, nos experts sont en train de travailler et vont nous faire des propositions. Et nous allons voir dans quelle mesure nous allons mettre en œuvre ces différentes propositions pour le bien-être de nos populations. Merci. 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 Donc, on peut commencer à tout gana. Comme Charaba ina fait, nani malon siglembe. On va commencer à tout gana. Mba tout malin cham sa fait mais tout mina. Donc, on veut folie blau bella. Afin faire aussi c'est à monument c'est là c'est à. Maintenant gagner kumbu kono kanaya. On veut folie blau bella dans tes folie mona. Katla fuli bla président Ibrahima Traoré ni ambalma Burkina be uluminia en jatiga na jatige ambetla ka jamana donga fuli bla wala sabla da ka ambura malabi da kaga bi angu ka fuli bla bela tante fuli be fuli klene bla bela aka fasukanu aka wuliga joy jamana sabla da ka de transition damnela fin chaman kera ay siga foga na bufuma assise nationale de la transition amatu polo aw borra ko sebe aw wasadola o bolya nana shara sumba na fuma referendum o fana la wuli ka jogo bela ani ay la bam gessa no gra dialogue intermalien mais mi famu fana ambe bara fenge bibina mali kono anga tungo be bla bara bela mbatu o fana bu atlanta di ni degumbo ka am o de kundon to bina mo batu malen beka itafo malen be senga do jamana barala ambe fuli blala dante fuli na sawla daga be jamana ko de kan abi wala chamage mumatu jamana absaka jamana de mantugo mina do kaka o fuli ka blala dante fuli muna amfle
an filɛ transition min na jamanadenw ka laɲini de don. O laɲini a kunba fɔlɔfɔlɔ kun ye jamana ka lakana ko ye. A b'a dɔn transition daminɛ tuma min na degun caman kun bɛ lakana hukumu kɔnɔna la ani gɛlɛya caman kun bɛ jamana ka sɔrɔdaw la, jamana maracogo la. Gɛlɛya kun ka ca dante mun na. O hukumu kɔnɔna la jamanadenw wuli ka jɔ kɛ ko ka bɛɛ ka sigi ka kuma mun b'a to u k'u hakilinata di, mun b'a to an ye degun mun ni sɛgɛn ni ɲani mun ye an kana se k'o don o kɔnɔ bilen. O de kɔnɔ sigi ka fɔ ka n'a fɔ ma Assise nationale de la refondation. O de kelen jamanadenw ye u kɛlen ka sigi ka fɔ kɛ u ye laɲini 517 ɲini mun b'a to n'o bilala ba la degun bɛ bɔ jamana in kan. O laɲiniw olu bɛ ka bila sen na sisan an ye jɛkulu dɔ sigi sen kan. O jɛkulu olu de bɛ o baaraw latigɛ sisan. Mara don nataw la u bɛna se yan u bɛna ɲɛfɔ an na a ye laɲini mun kɛ jumɛn kɛra jumɛn ma kɛ an ka mun de kɛ tuguni. Donc pour ka yira la k'a fɔ ko n'i ye jamanadenw fara ɲɔgɔn kan n'i ye layidu to ye o mana bɛn mun kan o de bɛ latigɛ mun b'a to an bɛɛ ka laɲini bɛ sabati cogo min na. Donc n'i y'a lajɛ degun fɔlɔfɔlɔ kun ye lakana hukumu kɔnɔna ye ala barika la bi caman kɛr'o la hali bi a ma ban. Ko bana don ka di n'a bɔli ye. Ala barika la quand même an ka jamana y'an ta ye bi an bɛ se k'a fɔ fan bɛɛ an ka finitigiw yɔrɔ bɛɛ. Mais an b'aw de fo fɔlɔ parce que o sera ka kɛ ka da jamanadenw yɛrɛ ka muɲu an'u ka sabali an'u ka jamana kanu kan. Sabula da musaka min kɛra ka minɛn ninnu san a y'o fɔ fan bɛɛ a tɛ malo mɔgɔ si ka musaka t'a la. Jamanadenw bɛ ka impôt u ka wariw de don baara kɛra n'o de ye. Donc a ka kan a ka fo a ka muɲu a ka sabali an'a ka jamana kanu na. O de kelen a yɔrɔ laban minɛli nana kɛ tisali ten Kidali minɛla Bɛri minɛla. O de hukumu kɔnɔna na an ko sisan a ka kan an ka sigi ka kuma. An ka kɛlɛ bɛɛ tɛ jugu kun kelen a dɔw yɛrɛ kɛra k'an ka jamanadenw kun kari ɲɔgɔn na. Donc a ka kan an ka sigi ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to bɛnbaliya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ o ka bɔ yen. Mais jugu kun kelen mun ye terroriste o bɛ kɛlɛ dɛ parce que fura foyi t'o la o bɛ kɛlɛ de. N'u ma kɛlɛ parce que mɔgɔ de b'o kɔfɛ mɔgɔ de b'o dɛmɛ o kɛlɛ o bɛ kɛ. Mais mun y'an yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan an ka finteni m'an ni ɲɔgɔn cɛ an k'u ban ni ɲɔgɔn cɛ an ka sigi ka kuma parce que an bɛɛ ye kelen de. An bɛɛ ye kelen de an ka jamana fana an bɛɛ ye maliyɛn de. Donc a mana kɛ cogo o cogo an de bɛ fa la an de bɛ ba la. Mais jugu kun kelen o bɛ kɛlɛ dɛ o bɛ kɛlɛ fo ka s'o dan na. Donc o hukumu kɔnɔna la sigikafɔ mun kɛra dialogue intermalien olu fana ye laɲini dɔw kɛ o laɲini bɛ bɛn 300 ɲɔgɔnna ma an bɛn'o fana bila ba la. Mais n bɛ fɛ ka min fɔ nin bɛɛ degun maliyɛn bɛɛ kɔni sɔnna bi bi in na ko maliyɛnw sɛgɛnna. Maliyɛn bɛɛ sɔnna ma ko jamanadenw degunna. Maliyɛn fana bɛɛ sɔnna bi ko f'an ka yɛlɛma k'an ka k'an yɛrɛ ye an ka jamana ka k'an ta ye o kun tɛ yen fɔlɔ. Sisan o de nana ni o de y'a to an ye taabolo 3 ta mun b'a to jamanadenw ka laɲini bɛ sabati cogo min na. O taabolo fɔlɔ o y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ye. O yɛrɛmahɔrɔnya an y'a daminɛ lakana kunda. O yɛrɛmahɔrɔnya o bɛ ɲini fana dun ka fa kunda. O yɛrɛmahɔrɔnya o bɛ ɲini an ka jamana yiriwali la parce que hadamaden i mana dɛmɛ cogo o cogo n'i tɛ se yɛrɛ kɔrɔ tuma dɔ la i bɛ kɛ da sago la tuma bɛɛ. O yɛrɛmahɔrɔnya an b'o ɲini yɔrɔ fan bɛɛ la mais dɔɔni de don yɔrɔnin kelen tɛ jinɛmɔrɔya fana tɛ. A tɛ taa jamanadenw kɔ a tɛ taa jamanadenw yɛrɛ ka u cɛsiri o baara la o tɛ mɔgɔ kelen baara tɛ. Donc filanan o ye an ka jɛɲɔgɔnya baara ye n'an b'an ka nafa sɔrɔ mɔgɔ min bolo ani bɛ jɛ bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ a n'an ka taɲini kɔnɔna na n'a tɛ taa an ka jamanadenw ka laɲini fɛ i b'i ka sira ta an fana b'an ka sira ta an na taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ la an ni mɔgɔ min bɛɛ b'a la. Donc sabanan ye an bɛ laɲini fɛn kɛ an bɛ baara fɛn kɛ jamana tɔgɔ la sabula da kan an bɛ nin jɔyɔrɔ la bi de an bɛ jamanadenw tɔgɔ la. Donc an bɛ fɛn fɛn kɛ a ka kɛ jamanadenw ka laɲini kɔnɔna jamanadenw ka hakilinata kɔnɔna la. Donc ni jamanadenw ka hɛrɛ tɛ fɛn fɛn na an t'o baara kɛ. Mun b'a to an bɛ se k'o laɲini ba saba bila ba la cogo min na a tɛ taa f'an ka fɛn bɛɛ yuguba
fanga fɛn bɛ guba an ka jɛɲɔgɔn guba a yɛrɛ an ye jamana caman a yɛrɛ fɔ an ye tubabuw labilasira ka taa so an ye CEDEAO labila an ye MINUSMA labila a tɛ to kɔ dɛ a tɛ to kɔ n'i b'i k'i yɛrɛ ye i bɛ kariya dɛ ka taa kariya kɔ mun bɔra sa o ye ko wɛrɛ de mais kɔni i bɛ kariya donc o de hukumu kɔnɔna la f'an ka jɛɲɔgɔnya an k'o sira o na ni gɛlɛya dɔ ye an k'o sira ta mun b'a to jamanadenw bɛ k'u yɛrɛ ye an seko bɛ k'an yɛrɛ la donc o de y'a to ani jɛɲɔgɔn caman bɛ yen an k'u labila ka taa mais n dalen bɛ ko dɔ la bi bi in na fo an ka da an yɛrɛ la de n bɛ kuma kelen fɔ n dalen fana b'o la maliyɛn a banko de bɛ a dɛsɛ ko ten mais u y'a don an kunna de ko aw tɛ se aw kana yɛrɛ sɛgɛn aw tɛ se aw tɛ kɛ fɛn hadamaden c'est comme den fitinin n'i y'i to k'a dege kuma na i bɛ kuma min fɔ f'a ɲɛna a bɛna se yɔrɔ dɔ la a b'o kuma kelen de f'i ɲɛna n'i y'a dege nɛni na n'a kɔrɔbaya a b'o nɛni kelen de f'i ma o yɔrɔ don an kunna aw tɛ se aw tɛna se k'a kɛ aw tɛ kɛ fɛn ye fanko de b'an kunna an bɛ fɛn caman kɛ bi an y'a ta kɔfɛla mɔgɔw de la e bɛna fɛn min dilan o fɛn kɔni tɛ se ka kɛlɛ dɛ n'i ko b'a kɛ an b'a fɔ nɔgɔya la e tɛ se ka fɛn dilan o k'i yɛrɛ kɛlɛ a ka gɛlɛn dɛ an bɛ fɛn min to o fan fɛ a dilanni olu de y'a dilan a nafa b'olu de kan hali n'an bɛ baara kɛ n'a ye a kɛra cogo o cogo o y'a dilan olu de kama an n'an baara kɛ n'a ye a nafa bɛ k'olu kan ka tɛmɛ an yɛrɛ kan mais an ka nafa yɛrɛ jumɛn a la dɔw wɛrɛ hali n'an b'u ka fɛn ta an ka lajɛ mun nafa b'an kan an b'o ta mun nafa t'an kan an bɛ jɔ ko an k'a bayɛlɛma ka kɛ an yɛrɛ ta ye mun b'a to an ka nafa bɛ se ka sɔrɔ cogo min na mais a tɛ taa ko bɛɛ hakili de fo an ka hakili de an dusukun n'an hakili de min parce que n'a donna mɔgɔ min k'e tɛ kɛ fɛn ye e tɛ kɛ fɛn e tɛ kɛ fɛn o ka don e kun na e tɛ kɛ fɛn dɛ e tɛ kɛ fɛn dɛ donc jamanaba fɛn o fɛn filɛ nin bi-bi in na mɔgɔw dar'u yɛrɛ la de u dar'u yɛrɛ la u sɔnna ka baara kɛ fɛn min don a tɛ taa degun kɔ fo dɔ de ka sɛgɛn kɛ misali la sisan aw filɛ ka sɛgɛn min kɛ bi an bɛɛ bɛ sɛgɛn min kɔnɔ bi-bi in na an kɔmɔgɔw m'o sɔrɔ o an denw m'o sɔrɔ o an mɔdenw m'o sɔrɔ olu n'a sɔrɔ sisan an ye fɛn caman dilan ka bila o ɲɛ mais f'an de ka da an yɛrɛ la n'an m'an da an yɛrɛ la hali ni fɛn dilan ka d'i ma a bɛ tila i la parce que e yɛrɛ t'a sɔrɔ cogo dɔn donc n bɛ mun ni maliyɛn bɛɛ fɛ bi-bi in na maliyɛn banko de bɛ yen a tɛ se ko ten et maliyɛn y'o yira fɛn caman na an ye fɛn fɛn kɛ bi-bi in na maliyɛn denw de y'a kɛ maa si ma bɔ kɔfɛ ka n'a kɛ an ka sariya sunba maliyɛnw de y'a baara kɛ dɛ mɔgɔ si ma bɔ kɔfɛ externe wele mɔgɔ si ma bɔ maliyɛnw de y'a baara kɛ aw yɛrɛ carte biométrique fana maliyɛnw de y'a baara kɛ an bɛ fɛn fɛn kɛ bi-bi in na maliyɛnw de b'a baara kɛ mɔgɔ min bɛ bɔ kɔfɛ fana dɔrɔn an ka tunkarakɛw de y'aw de sinon mɔgɔ donna foyi tɛna baara kɛ donc a tɛ taa f'an ka da yɛrɛ la an bɛ se k'a kɛ fana donc n b'a ɲini aw fɛ hali bi an bɛ jamana jɔ min na bi jamanadenw ka laɲini de don an bɛɛ de ŋaniya ye an ka jamana ka ɲa ko n'i b'a fɔ dugu ka di i bɛ du min kɔnɔ o du de ka di n'o du man di dugu tɛ se ka diya dɛ donc bi-bi in na an k'an jija an ka jamana a ka ɲa a ka diya bi a ka di bɛɛ bi Mali ka ɲa mais bɛɛ ni jɔyɔrɔ don dɔw b'a politiki kɛlɛ kɛ dɔw b'a faso kanu kɛlɛ kɛ dɔw b'a kuma kɛlɛ kɛ n'a sera kuma yɔrɔ ma an bɛ affaire générale la ka taa o bɛ taa kɛ kuma ye o bɛ taa kɛlɛ kɛ o an bɛ ministre d'État bila ale fana bɛ kɛlɛ kɛ donc bɛɛ ni jɔyɔrɔ don n'a sera a wari bɔ yɔrɔ ma an bɛ ministre des finances wele o bɛ taa wari bɔ donc n'a sera kɛlɛma yɔrɔ ma ministre de défense bɛ yan an b'a fɔ ka drone na wuli donc bɛɛ ni jɔyɔrɔ don bon fasodenw a bɛ faso kanu min kɛ a wuli ka jɔ jamana ye ka bɔ tile kɔrɔ ka t'aw sigi ka jamana ka kɛlɛ kɛ o bɛɛ ye kɛlɛ dɔ de ye o bɛɛ bɛ baara de la o bɛɛ bɛ jamana taa ɲɛ de bɛɛ de ni jɔyɔrɔ don i kana fɔ ko non ne tɛ jamana ka baara la jamana tɛ wari di ne ma ne tɛ fɛn kɛ parce que n'a ɲɛna de a bɛ ɲɛ an bɛɛ de e bɛ degun kɛ mais e den kɔnɔ o bɛna yɛrɛ sɔrɔ i ɲɛ o mais ne bana ko kɛlɛ kɛ jɔn b'o k'i place la tɛ k'i place la dɛ an ka mɔgɔw bɛ ka kɔji tigɛ bi ka taa yɔrɔw ɲɛfɛ sabula dago an kɛ fantan de o an kɛ fantan de u y'an bolofɛn de bɔsi an na o de y'a to an ye jamana ka sɔrɔ bɛ kɛ fɛn fɛn la bi an y'a bɛɛ bayɛlɛma
ala barika bi nɔbɔ ka bɔ ni nana ni sɔnna taama i bɛ taa taama ta ta i ma sɔn an b'i bilasira an b'an ka fɛn min'an bolo donc n'an ye san damadɔni sɔrɔ na a b'a ye an ka armée a bɛ kɛ maliyɛnw bɛɛ sago ye an ka kɛnɛyaso o bɛ kɛ an ka jamanaden bɛɛ sago ye jamanaden tɛ bɔ bilen ka t'u yɛrɛ furakɛ kɛnɛ ma bilen an ka sɔrɔdaw o bɛ kɛ jamanadenw bɛɛ sago ye mais fo bɛɛ de ka kɛlɛ kɛ mais a bɛɛ bɛ tɛmɛ hakili de fɛ fɔlɔ mais ko na tɛ taa ko ni dɔ ka ban sa dɔgɔnan tɛ ja dɛ o kɛlɛ mɔgɔ b'an kɛlɛ dɛ a b'a sigi o kan nin o fana b'a la dɛ fɛn bɛɛ b'a la o y'a to bi bi in na a ɲɛ b'a la tile filanin na ala yɛrɛ ye an balima burukinabe o ye réseau minɛ cogo min na u ye kuma sugu bɛɛ fɔ kuma sugu bɛɛ nkalon minnu tiɲɛ bolo minnu tɛ tiɲɛ ka mɔgɔ bɛɛ kunkolo ɲagami mɔgɔ funteni o b'a la dɛ donc a de b'a faamuya sisan k'a fɔ ni nin fɛn sugu nana a kana hakili kana ɲagami jamana ministre de communication bɛ yen jamana porte-parole bɛ yen n'a sera kuma fɔyɔrɔ ma olu bɛ bɔ ka tiɲɛ fɔ fɛn minnu bɛ yen mais nin bɛɛ de bɛ kɛ sabula da kan n'u dɛsɛra kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ na kunnafoni yɔrɔ la ka na mɔgɔw hakili ɲagami bon e bɛ wuli e bɛ mankan kɛ i bɛna fɛn dɔ ko hali ni mun y'a dɔn o y'a sɔrɔ a banna ka ban i tɛ se ka sigi kɔ bilen o y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra c'est à dire ko anw dusu bɔ ka di ko fitini dɔrɔn i b'an su ka bila ɲɔgɔn na donc u bɛ baara k'o de kan donc f'an k'o de faamuya k'a fɔ kuma bɛɛ bɛna kɛ mɔgɔw kun ka to ka nkalon tigɛ jamana kan a b'a hakili to o la o ye fɔlɔ o jatigɛwale kɛlɛ terrorisme o y'o de ye u b'o de kɛ bi bi in na k'an ka mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ ala ye an terroriste chef ba in faga ko ko tɛ tiɲɛ ko mɔgɔ wɛrɛ dɔw faga donc hali an ka ɲuman kɛlen u b'o kɛ foyi y'an bolo donc o kɛlɛ o bɛ sen na dɛ o bɛ kɛ fana a bɛ sɔn o fana ma an de b'an jija i ne ko t'a la dɛ makari t'a la an b'an jija de tɔw y'u jija cogo min na k'a kɛ fɛn ye n'ala sɔnna ma an fana b'an jija de k'a kɛ fɛn ye donc n tɛna mɛn kuma na bilen hali bi n b'a ɲini aw fɛ ani burukina niger an jɛɲɔgɔn dɔ kɛ n'a bɛ f'o ma AES sabula da kan an bɛɛ de kɛra fo sabaninw sisan an ɲun de bɛ ɲɔgɔn na sisan voilà sabula da kan ni an ye degun sɔrɔ an de fɔlɔ y'a daminɛ mais ko bilikan boli k'a tɛ laban mɔgɔ min bɛ boli so sanfɛ yɔrɔ dɔ bɛ se i bɛ cun o kɔrɔ tant que an man kan yɛrɛ a fɔ ko mɔgɔ de bɛna an kɛ fɛn mɔgɔ t'an kɛ fɛn dɛ mɔgɔ si t'an kɛ fɛn an de b'an yɛrɛ kɛ fɛn donc o gɛlɛya la an de fɔlɔ kɛlɛ daminɛ mais a nana yɔrɔ tɔw la an bɛɛ y'a faamuya sisan mɔgɔ kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ f'an ka fara ɲɔgɔn kan bi an ni burukina niger an bɛɛ balima kelen de ni mɔgɔ bɛ burukina a bɛna fɔ i bɛ mali la ni bɛ mali a bɛna fɔ i bɛ niger donc n b'a ɲini a fɛ a ye burukina a ka se k'u ye u ka wuli ka jɔw la a k'u dɛmɛ u ka wuli ka jɔw la parce que an bɛɛ de kelen bi ni wuli ka jɔ bamakɔ fana bamakɔ fana bɛ wuli ka jɔ kelen de kɛ bi maliyɛn ko t'a la bunabɛ ko t'a an bɛɛ de kelen bi bi na donc bi a y'a ye hali kɛlɛ kunda bi bi na mali avion bɛna burukina dɛmɛ burukina avion bɛ taa mali dɛmɛ o bɛ yen don o don a kɛra dugumala a kɛra sanfɛla ye an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ o si tun tɛ yen niger fana bɛ ten donc an bɛɛ de kelen donc fara ɲɔgɔn kan ye o diyagoya dɛ parce que mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'an kɛlɛ de mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kɛlɛ an fana ka fara ɲɔgɔn kan de mais fɛn min don a bɛ ban ala tɛ mɔgɔ si da kɛ sa degun na waati don hɛrɛ fana na waati don mais ni hɛrɛ n'i y'a minɛ ko siɲɛ kelen an to ka tila la dɛ donc n'an bɔra nin kɔnɔ an ka ta kɛ tali ye dɛ an kana segin an kɔ bilen donc n b'a ɲini aw fɛ aw minnu caman sifilakaw ye parce que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ manipuler ka mɔgɔ don kojugu la a tila bɛ sifilakaw de dɔw de bɛ ni kɛlɛ y'o de ka kɛlɛ ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'an dɛmɛ de u bɛ dugawu k'an ye mais a girinkajɔ olu tɛ se k'o kɛ dɛ donc sisan de b'o kɛlɛ kɛ u b'an dɛmɛ dugawu la a yɛrɛ mali fɛn fɛn bɛ kɛ bi musokɔrɔbaw bɛ bɔ cɛkɔrɔbaw bɛ bɔ fo de hinɛ b'i minɛ mais dusukasi de don sɔnni ka don u bɛ to so
mais wa ko non en fana se de ke pour un modo non fu fo fu o ko nan digu blin do mo kelen kilate bere ga kele do ali bi amala deli ala ka aka sigi jala ala ka an beka be ala ka nyuma sigi ala ka jamana basiri ala ka jamado ka be bu ko kuma no